Mali kɛlɛcɛw y'a jira sibiridon k'u ye kunnafoni dafalen ta jɔyɔrɔ dugu dɔ kan Kidal fan fɛ n'o ye Tuarɛgɛw ka faranfasiyali murutili barikama ye min ye marifa ta Kokurala furancɛ fanga kama. Famaw n'o ye Mali sɔrasiw kulu ye ANEFIS dugu minɛ kosɛbɛ bi sibiridon sɔgɔma joona fɛ. Jateminɛ bɛ sen na sɔrasi kulu y'o fɔ a ka kunnafoni sɛbɛn nin kɔnɔ. An bɛ wele bila jamanadenw ma u ka to hakili la fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ walasa ka mɔgɔw n'u ka nafolo lakana ka kɛɲɛ ni sɛbɛn nin ye. ANEFIS bɛ kilomɛtiri 110 ɲɔgɔn bɔ Kidal saheli fɛ murutilenw ka kɛlɛbolo min bɛ Mali kɔrɔnfan fɛ. Almu Ag Mohamed n'o ye Coordination des Mouvements Azawad SEMA ka kumalasela ye n'o ye danfara jɛkulu ka jɛkulu ye min fanga bɛ Tuarɛgɛw bolo o y'a jira AFP la ko ANEFIS bɛ Mali jamana fanga ka fanga kɔrɔ sisan. Wagner n'a jɛɲɔgɔn famaw ka jatigɛ wale fanga bɛ ANEFIS nga ANEFIS tɛ ko belebele an bolo an bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min bɛna janya wa min tɛna tulonkɛ ka jigin jɔyɔrɔ kelen na. ANEFIS tɛna kɛ ten jɔyɔrɔ kelen dɔrɔn ye ani ɲɛfɛla ye bolimafɛnw ye a y'o sɛmantiya. An ye nin sibiridon sɔgɔma nin ye ANEFIS dugu kɔnɔ Wagner ni famaw ka sarala sɔrɔsi farajɛw ye. Seere dɔ y'o sinsin o yɔrɔ la AFP ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni min ye. Finitigi fanga min bɛ fanga la Mali kɔnɔ o ko ale ye kalanfa ka baarakɛla tɔgɔ sɛbɛn ka kɛ jamana fila ka jɛkafɔ dɔ ye ni Rusi jamana ye wa a bɛ ban Wagner ka kɛta la hali ni Rusi lakanajɛkulu ka kɛta bɛ sɔrɔ tuma caman na kɛwalekɛlaw tɔw fɛ minnu bɛ baara kɛ Mali la. Mali kɛlɛcɛw ka taama nin ani larewuli min bɛ kɛra bolimafɛn tan ni caman ye ani mɔbili bɛlɛmanw ye olu bɔra Gao tɛnɛndon ka taa Kidal fan fɛ kabini o waati bingani kɛra a kan.